ngalon di se ka tiebe tenya wele la fala ka chideme tenya wele la ngalon di se ka tiebe tenya wele la fala ka chideme tenya wele la ngalon di se ka tiebe tenya wele la fala ka chideme tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme tenya wele la sara ka jugu bomori tenya wele la أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين محمد وإمام المتقين وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بل مشرف لا جبراني لا جبو أمبو فوكا ولنمندو كرين كرين لا أو منون سغلين بي أنا واجلو كنه كنوني واتي نا جمانين كنو أني جمانين كوكا كالله سبحانه وتعالى دلي ألاك كسينا كهنا أناك بركة جديلين ألاك أو كنني أو بلا جلينكا بواجلو كنه كنو أمبي سيغو أسلامي جكولو من بي جمانين كنا نبي فاما كو جروب ما نانيما باي أسيجي الشريف عثمان مران حيدراي أبولو فرا من بي سيغو كاو فينو كاكيني أمبي واتي منا أو چوغياي ويت لفلا بارا بولودا ولا ساكا سيكا لامغاو كي من باتو باسيغي ani kiliya ani ben abiseka sabati segu ana amara bela jelen konnana uye cibla groupement ale nyama bama noye aseyidi sherusman madan haidrai wala sa akana kana faruka ukeme katlefla bare min boloda ukaseka anyenmaya nyonfe hukumu konnana sibri don wulada fe no bena marsikalo tletan samba fla anita ani shegima segu so kursi kene uye nyana jeba laben noye soboliye wala saka ke nisondiaye ka jira ankramo asayidi sherusman madan haidrala o kene konnana ankramo asayidi sherusman madan haidra ayaka nisondia ujira kosobe surafana udumnin kofe nega kanye muga aninkeli wajulu kene basigira segu kaufe wajulu kene mi ni asigira segu ndolanci terendala segu ana lamini krefe dugu ma bela jelen bora kana wajulu kene nyenemaya kafara segu akramogo duba munun be shiriflaka munun be ani tallaka munun be kafara chamlaka uni jirelaka yani an kramogo ka kene soro kramogo chaman kumbe kene kono ga anya wasadu mina anga jeka anyama dawfe harbi ambi Allah taala de la alaka ambe sawaba ma alislamu bendike du kono non ni sabalite tiens fe bele jele jude sabali o tiens alakara ba fanya sallallahu alaihi wasallam ako as-sabru min al-imani bi manzilati ar-ra's min al-jasad ako sabali ako ni yake nafo liman yake nafo adamadi ko sabali de kunguloy wallahi ko matsaka ga islamai matsaka ga mu'minin lakikai ne ema wele ko sabali ba adamadi ise flabi tige bi do wotoro ni ko ne bi ga jannati ga ke wallahi ibulo flabi tige bi ga jannati ga ke Allahu akbar meni kungulo ni kan bora nyona jien do ngore bita zenga na koro o ya bane o de la wallahi afara ko sabali ko abel liman ya kono ba fo kungulo fle angana chogomi on tuta ne kungulo te o ni kungulo bora la e bi wele ko shu o beki jija sabali la kafoko silamɛ atita ni sabalite o ala ye mun fɔ alakira muhammadu sallallahu alaihi wasallam silamɛya daminɛ alakira sallallahu alaihi wasallam silamɛya daminɛ ni suratu ikra jiginna kan alakira ye senateliya don min waati min ka taa an ba kadija sɛgɛrɛ n'a ko dasiruni a ye ne bumbu furumuso ɲuman a nana furucɛ bumbu ka tila k'a ɲininka seydul bashari meleshi kelen de b'e la furumuso ɲuman hali ni dusukasi ni balo bɛ cɛ kan n'ala y'i bɛn muso ɲuman ma wallahi belebele bɛ b'i ka fujini na o de la alakira yɛrɛ b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ko arba'un min sa'adatil mar'i ko adamaden ka kunandiya ko fɛn naani b'a lase adamaden ma
afolo an takuna zawjatuhu salihatan Nam. ko ala ke ni furumuso ɲuman bɛ Tiɲɛ. wallahi cɛ o cɛ ni furumuso ɲuman bɛnna ye fadenw dan Tiɲɛ. nga cɛ ka miliyari sɔrɔ ka karamɔgɔya sɔrɔ ka alimamiya sɔrɔ ka diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ ni muso ɲuman ma bɛn Tiɲɛ. sokɔnɔna ka kala i bolo dɛ Siga t'a la. an sigi mɛ nin kɛnɛ in kan hali ni inɛri sera ni mɔgɔw k'u ka taa i b'a fɔ ko ayi ko taa kuma ma se Nam. o b'a sɔrɔ sokɔnɔna man di Wala. nka ni furumuso ɲuman b'i bolo Nam. n m'a fɔ muso cɛ ɲumanin n ko furumuso ɲuman Siga t'a la ko muso ɲuman. n'o furumuso ɲuman b'i bolo Nam. o bɛ kɛ sababu ye k'i hakili sigi ka diɲɛ hɛrɛ bɛɛ d'i ma ka diɲɛ wasa bɛɛ d'i ma Nam. o de la segu bamanankanmɛnnaw ko diɲɛ jahanama ye 7 ye Tiɲɛ. i n'a fɔ lahara jahanama yɛrɛ ye 7 ye cogo min Tiɲɛ. diɲɛ jahanama fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ de ye furuɲɔgɔnjugu ye Nam. n'i bɛnna ni muso jugu ye kana da jamana président ma kana da milliardaire ma Tiɲɛ. i ka kala diɲɛ bɛɛ ye muso jugu in bɛ diɲɛ kɛ basazara ni y'i da kɔnɔ Tiɲɛ. muso dɔ fana bɛ yen ala b'i bɛn ni cɛ kafiri dɔ ye Tiɲɛ. nin fɛn o fɛn ni ala y'i garijɛgɛ kɛ nin ye ko diɲɛ jahanama don maa tɛ don jahanama na siɲɛ 2 Nam. ni sera ka sabali diɲɛ ta in kɔrɔ Tiɲɛ. o bɛ kɛ sababu ye ka lahara ta k'o alijinɛ nɔgɔya i ma Allahu akbar. k'i kisi lahara jahanama ma Allahu akbar. ala k'o sababu d'an ma Amin. jahanama 2nan Tiɲɛ. o ye woloden jugu ye Nam. wolo kun ye taara ye Tiɲɛ. n dɔw ma ɲuman na wolo dabɔra retraite kama Allahu akbar. cɛkɔrɔba ye sɛgɛn don o ka kɛ lafiya kura daminɛ don i fɛ Nam. mais n'a fɔra e ye denkɛw sɔrɔ ka denmusow sɔrɔ denkɛ kwale Tiɲɛ. ko jigi bɛna d'a kan ko nin bɛ kɛ faso jɔlan dɔ ye Tiɲɛ. o waati o de bɛ t'i fa dulɔ ni dɔrɔgu la Tiɲɛ. o de bɛ juin min ka bere ta ka fa ma kɔnɔ Tiɲɛ. b'a gɛrɛ n b'i kun di sisan denjugu ye diɲɛ jahanama dɔ de ala k'an kisi denjugu ma Ala ka ni siya. diɲɛ jahanama 3nan Amin. o de ye balimajugu ye Wallahi. ala k'an kisi balimajugu ma Ah. o de la an bɛ dugawu kɛ ko ala k'an ka balimaya kɛ musa ka balimaya si ye Amin. ko ala kan'a kɛ yusufu ka balimaya si ye Amin. yusufu balimaw y'a minɛ k'a fili kɔlɔn kɔnɔ Tiɲɛ. dɔw y'a bɔ o tilala ka na k'u ka jɔn dɔ k'a feere olu ma tuguni Tiɲɛ. o tuma na an tɛna an da don o baabu la Wallahi. nka nabilayi musa Nam. a bɛ kɛ kira ye don min Tiɲɛ. a y'a ɲini ala fɛ ko ala n balimakɛ fara n kan Tiɲɛ. haruna aki Tiɲɛ. ashiriku fi amri Allahu akbar. o tuma na n balimakɛ haruna Nam. i k'o fara kan ka kiraya la Tiɲɛ. o tuma na musa ka balimaya ka di Allahu akbar. nka yusufu ta koyara Tiɲɛ. o tuma na diɲɛ jahanama 3nan Tiɲɛ. o ye balimajugu ye ala k'an kisi balimajugu ma Amin. diɲɛ jahanama 4nan Tiɲɛ. o ye sigiɲɔgɔnjugu ye Nam. alislamu n y'a fɔ a ye sitanɛ de bɛ adamaden bila bɛnbaliya la nin bɛɛ la Tiɲɛ. ala k'an kisi sitanɛ ma dɛ Amin. o tuma na sigiɲɔgɔnjugu Tiɲɛ. a k'o ye diɲɛ jahanama 4nan ye Nam. alislamu an k'an janto sigiɲɔgɔnya la Siga t'a la. fɛn dɔw bɛ yen ko wa tahsibunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azimun Tiɲɛ. fɛn dɔw bɛ yen an yɛrɛ fɛ ko kodennin don k'a sɔrɔ ko belebele don ala bolo Tiɲɛ. jibirila na o na alakira sɛgɛrɛ a b'a fɔ alakira ma ko usika bil jar Tiɲɛ. wa in jara muhamadu i hakili to i sigi ɲɔgɔn na hali n'a y'i tɔɲɔ Allahu akbar. alakira ko ten ko mazala jibirilu yusini bil jari Tiɲɛ. hatta zanantu annahu sayuwarisu a ko jibirila na o na a ko muhamadu i hakili to i sigi ɲɔgɔn na Tiɲɛ. jibirila na o na muhamadu i janto i sigi ɲɔgɔn na Tiɲɛ. fo a kɛra ale ɲɛna ni fatura i fa ni ba ni kɔrɔ ni dɔgɔ bi tiɲɛ ta cogo min Tiɲɛ. ko a kɛra ale ɲɛna ko maa sigiɲɔgɔn bi tiɲɛ ta Allahu akbar. o tuma na Tiɲɛ. an k'an janto sigiɲɔgɔnya na alisilamɛw Tiɲɛ. n'an ye nazara jamanaw lajɛ olu kɛn bɛ ka sigiɲɔgɔnya gasi sigi dɛ Nam. hali an filɛ waajuli min na nin ye ni nazara jamanaw don Tiɲɛ. ordre de bɛ ɲini ka limiti k'a la min b'a to mɔɔ sɔnna waati kana tɛmɛ u na Allahu akbar. o tuma na nka anw bɛ yen anw tɛ ko caman jate Tiɲɛ. a ko diɲɛ jahanama 4nan Tiɲɛ. o de ye fantanya jugu ye Tiɲɛ. arabu ko ten ko k'e dal fakura an yakuna kufran Allahu akbar. ko fantanya bɛ ɲini ka kɛ kafiriya ye Allahu akbar. dɛrɛmɛ t'e kun a t'i ko a t'i ɲɛ e ɲɛ bɛ faden bɛɛ la dɔ b'olu bɛɛ bolo Papa. ni ala ma limaniya ba d'i ma i bɛ sɔn ka fili ala ma sitanɛ b'i tɛgɛ ta Fandaya man ɲi. fantanya man ɲi ala ka dɔ di sotigi bɛɛ ma Amin amin amin. dutigi bɛɛ ala ka nafolo dɔɔni marali nɔgɔya an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma Amin amin amin. cɛ o cɛ k'e tɛ nasɔngɔ sɔrɔ ka di musow ma hali n'u b'u sujudu bɛɛ ye a bɛ taa dɔɔni dɔɔni u b'a dabila dɛ
wa du malimatu de bay o ba no e furumuso e pour que denw ka maluma denw ka se k'i bonya bonya ko ɲumana i b'a sɔrɔ ba ka bonya n'o jidira fa kan ba bɛ denw su a y'a fa bonya a y'a fa karama nka ni fantanya gɔnna k'a gɔn furumuso limaniya baliw o bɛna bɛn cɛ dɔgɔyali la hali ni den ko n bɛ taa kɛnɛ ma a bɛ taa i bɛ mun ɲa ye o tumana bajugu bɛna den su ka kɛ fa kan an baw a bɛ sabali a ka faw bonya jira denw na an filɛ gɛlɛya o gɛlɛya la diɲɛ kɔnɔ an b'o gɛlɛya belebelew de la ba ni denw de bɛ baro ale ni denw de bɛ hakililaw di ɲɔgɔn ma nka ni ba sera ka den fa valeur jira denw na wallahi den caman dugawu ni barikaden bɛ caya nka an filɛ waati minnu na bi diɲɛ barika bɛ ka ban dɔɔni dɔɔni an balakaw alakira de ko sallallahu alaihi wasallam ma min na ni ɲininkali kɛra k'i fa n'i ba k'i bɛ fɔlɔ ka jumɛn de bonya a ko i ba u seginna a kan tuguni a ko i ba segin kɛra a kan tuguni k'i ba ba de bɛ kɔnɔbara ta kalo 9 kalo 9 in kunkolodimi b'a la kɔnɔdimi b'a la senw bɛ funu an yɛrɛ ɲɔgɔn na pali faransɛ bɛ na a ti daga a ti taa fiyewu o tuma na o muso kelen a bɛna kɔnɔbara bila don min kɔnɔdimi tɛ dugukolo kan min b'a bɔ mais ala de ko summa sabila yasarahu ala nana siratigɛ nɔgɔya den ma k'a bange o masa kelen tilala ka joli bilenman cori k'o yɛlɛma k'o kɛ nɔnɔkɛnɛ jɛman ye k'o den bi balo a ba sinbara la hawulayini kɛmilayini san 2 kɔnɔ kalo 24 an b'an baw joli kan o kɔnɔna na ba b'i bɔ sugunɛ na a b'i bɔ banakɔtaa la i ka fɔɔnɔmisɛnninw a b'o bɛɛ jɔsi ka bɔ i la o tuma na ka n'i dege sigili la k'i dege munuma na k'i dege taama na k'i dege dumuni mɔcogo n'a duncogo la bangebaa musoman de b'an dege nin bɛɛ lajɛlen la ka n'i dege kuma na o tuma na mais a ti kɛ fa kɔ dɛ den kɔni ɲɛ bɛ ba la ko den ka président ye ba ye nka ba fana ka président n'a ka roi de ye jɛni ye o de y'a furucɛ ye cogo bɛ ni denw ɲɛ bonya ba fana k'i ka fa valeur jira denw na n'o kɛra a ba ka hɛrɛ b'o la a ka wasa b'o la a ka kunnawolo b'o la diɲɛ jahanɛmɛ 6nan o de ye banajugu ye alisilamaw banajugu n'i ma farati a bɛ limaniya bɔ si la bana bɛɛ lajɛlen ye jurumu yafa ye a ko aninul maridi tasbihun wa siyahu tahlilun wa nafasuhu sadakatun wa takallubuhu min janbin ila janbin ka annama yukatilul adwa fi sabilillah a ko banabaatɔ bɛ ŋuna min kɛ subhanallah fo baraji de b'a ye a bɛ kulo belebele min kɛ bana gɛlɛyalen a bɛ kulo min kɛ la ilaha illallah fo baraji de bɛ d'a ma banabaatɔ bɛ ninakili degun min kɛ sarakati bɔ baraji de bɛ se b'a ye a bɛ yɛlɛma ka bɔ dilan fankelen fɛ ka taa fankelen fɛ jihadi baraji de bɛ se b'a ye a bɛ n'a fɔ a bɛ ka jugu kɛlɛ gauche à droite o tuma na nka bana limaniya an bɛ ala de deli ala k'o limaniya d'a ma a ko diɲɛ jahanɛmɛ 7nan ye masakɛ jugu ye dictateur masakɛw minnu b'a bilen an dala ka tila k'a fin an bolo o tuma na masakɛ jugu o de ye diɲɛ jahanɛmɛ 7nan ye bamananw ko boliyɔrɔ tɛ ɲɔ bolo ka sɛgɛ dan adamaden n'i balola cogo bɛ nin fɛn 7 dɔ b'i tɛgɛ ta dɛ furuɲɔgɔn jugu m'e tɛgɛ ta den jugu m'e tɛgɛ ta balima jugu m'e tɛgɛ ta sigiɲɔgɔn jugu m'e tɛgɛ ta bana jugu m'e tɛgɛ ta fantanya jugu ni masa jugu nin dɔ b'i bɛn dɛ fo n'i ma si sɔrɔ ma nin ye ma nin mɛn ala k'i sɔn si la ɲɔnɛ i bɛ dɔ y'a la dɛ ni nin fɛn 7 kelen kelen y'i sɔrɔ k'i ka limaniya bila a ɲɛ o de la an ko adamadenya silamɛya tɛ taa ni limaniya tɛ dɛ ala ka limaniya d'an ma u ka makari ɲɔgɔn na k'o bɛ n'a fɔ farikolo kelen de n'i ye y'a dimi sen t'a fɔ n ka sira tɛ farikolo tɔ bɛɛ bɛ si u ɲɛ na kira mɔ dabɔ foyi kama silamɛw dusukun ka se ka kala ɲɔgɔn na ka bɛn kelen ma n'o bɛn ye silamɛw n'u ka fanga u n'u ka jamakulu fitinin
baduru do u ye se sɔrɔ kafiri 1000 silamɛ ma tɛmɛ 313 kan olu de sera kafiri 1000 na ka ala ka diinɛ donjo kɔrɔta foyi ma kɛ ni bɛn tɛ foyi ma kɛ ni ɲɔgɔn kanu tɛ foyi ma kɛ ni kelenya tɛ nka don min na silamɛw dusukun fɔra ɲɔgɔn kɔ uhudu kɛlɛ la u taafa ma kɛ kelen ye u ka ɲinifɛn ma kɛ kelen ye o don ala ye bɛnbaliya misali jira an na ko silamɛya ka lagosi don silamɛya ka kɔsegi don sabu ka d'a kan kira ye cɛ 50 yamaruya ka jɔ kulu kan ihmu zuhurana bimana alzimu amakinakum fala tatrukuha sawa'un in intasarna am inkasarna ay to kulu in zafɛ a kana jigi ka bɔ kulu in kan fo ne ka yamaru k'a sɔrɔ an sera o a yi to yan u sera an na o a yi to yan kumana min na u ye kira ka kumakan labato u ŋaniyaw ye kelen ye u ka hakililaw ye kelen ye wallahi u ye kafiriw giri ka fata fa ka kunjita kunji ka dafarata dafara a sen fɛ kafiriw bolibaatɔ f'a dɔw bi yɛlɛ u ka ala kunkolo kan u bolila k'u ka sanu to u bolila k'u ka wariw to maa b'i boli ka sanu ni wari to yɔrɔ min o y'a sɔrɔ a kalayara abu sufiyan nani kano kaldu ibn walidi ma o do kaldu kafirlama do a ko lakar kasirna al ma'arika ya khalid a ko kaldu kɛlɛ tiɲɛna an bolo pewu kaldu ko cogo di a ye ko dɔ ye a ko laysa ba'd pas encore kaldu ye mun ye o tuma na silamɛw girinna wari tɔmɔ kan kafiriw bolila k'u ka sokɛ minnu to u dar'u sen la ka tɛmɛ sokɛ kan sokɛ jɔlen masirilen dɔw girinna o kan dɔw girinna warimisɛn tɔmɔ kan dɔw girinna sanu tɔmɔ kan kaldu y'o de ye u ma alakira kumakan labato u ma kɛ hakilila kelen ye kaldu ko laysa ba'd pas encore kɛlɛ ma tiɲɛ minnu bilala k'u ka to kulu kan olu ye kulu bila fo mɔgɔ dama dama kaldu munumununa ni kɛlɛbolo ye kulu kɔfɛ k'o mɔgɔ dama dama faga ka sɔrɔ ka jigi silamɛw kan o jiginni ma bɔ foyi fɛ o jiginni de la hamza kɔnɔ farala k'a biɲɛ bɔ bɛnbaliya o de y'a se silamɛw ma o jiginni de la anas ibn nadr ale ye kooli ti k'i sen don a kɔnɔ y'a faamu anas ibn nadri ale ye cɛ dɔ sigilen sɔrɔ a ko e sigin bɛ mun na a ko laka samitu anna nabiyya kad kutil ko ale y'a mɛn ko alakira fara a ko ni alakira fara o bɛ e décourager kɛlɛ la wa wuli i ka sa fɛn kan alakira sara min kan o yɔrɔ bɛɛ anas ibn nadri ye kooli ci k'a sen don a kɔnɔ a ko n'ale y'i kɔndɔrɔmabɔ ka bɔ nin cɛrɛ in kɔnɔ jitɔya y'a sababu ye a ko alijɛnɛ kasa bi sama san 500 ala kana ale don a la a ko a kalenna n'u ma nkalonya ale n'u bɛ alijɛnɛ kasa la o yɔrɔ bɛɛ a ye kɛlɛ kɛ kɛlɛ disi la kooli kɔnɔ ye fo ka taa faga kɛlɛ bannen kumana min na fata fara ka caya alisilamɛw la o don ibnu kamiyata ye biɲɛ dɔ ta a ye musabu kinibolo tigɛ musabu ko ma muhammadun illa rasul hali n'a ye fa mamadu ye ala ka kira ye a ye darapo yɛlɛma numanbolo la u ye numanbolo tigɛ a ko ma muhammad illa rasul hali n'a ye fa mamadu ye ala ka kira ye a y'i jɔ ni darapo ye u ye biɲɛ dɔ a ye biɲɛ don a kɔnɔ k'a nugu bɔ
musa bu bendo a y'a kɛrɛfɛ maa kɔri o wulila k'i jɔ a nɔ na Cam. Siga t'a la. o cɛ kelen de ye kalabiɲɛ ta k'a bɛna gɛn alakira la o kalabiɲɛ kun ti alakira jɛ abada bilahi nusaibatu bintu ka'ab n'u ko a ma ummu umarata ale de nani fɛnsɛ alakira sanfɛ kalabiɲɛ nana don a ŋɔnɔ yan fɛ ka bɔ fan dɔ fɛ Allahu Akbar Cam. n'ale tɛ kala in kun de alakira jɛ nusaibatu bintu ka'ab Naam. y'a faamu Naam. kɛlɛ bɛ taa ban tumana min na Tiɲɛ. kafiriw jɔn bɛ dugu ma ka boli kɔrɔta o don kɛnɛ korola silamɛw la u bolila ka yɛlɛ kulu sanfɛ Naam. kira yɛrɛ joli bɔnna Siga t'a la. sahaba cɛkumaba dɔw ko olu yɛlɛtɔ a bɛ n'a fɔ u jigitɔ don teliya fɛ Naam. kɛlɛ tiɲɛ fɛ Seydina Ali bɔkabenko 6 a kelen kelen bɛɛ Jibirila b'a ta tɛgɛ ma k'a wuli k'a jɔ a ko la fata illa Ali wala seifa illa Zulfaqar Tiɲɛ. y'a faamu Naam. o don Hindu bintu Utba bin Rabi'a a kafirilama a na m'i jɔ kɛlɛ kɛnɛ na a ko kafiriw ma n'a bolila ka taa so muso t'a fɛ Naam. nka n'a tora yan an bɛ te wuli ka d'a ma an bɛ minfɛn dumanw k'a kunna an bɛ laban k'an yɛrɛ labila a ye Naam. a ye kafiriw tasiji u alakira kan Allahu Akbar. a nan'i jɔ Hamza su dalen ma a kɛlen ka waasiw bila ka Hamza fa a ko Hamza ya Hamza ataskur katlaka abi akhi ammi Tiɲɛ. هل يكفيني الموت يا همزة الموت قليل عليك Allahu Akbar. واشي مزق أريد كبدا Allahu Akbar. nin bɛɛ sɔrɔla mun fɛ silamɛw ma kan kelen fɔ Tiɲɛ. ka Hamza biɲɛ bɔ Naam. u ma dan o ma ka sahaba dɔw dogoyɔrɔ tigɛ ka pɔndi genga la ka dɔw tulo tigɛ ka pɔndi genga la ka dɔw nu tigɛ ka pɔndi genga la ka sɔrɔ ka kɔnɔ juru don a la k'a kɛ cɛla kɔnɔ ye a bi dɔn kɛ n'a ye Allahu Akbar. Tiɲɛ. mun ye se silamɛw ma bɛnbaliya Bɛnbaliya. Siga t'a la. A walawala Cam. o kan ka kɛ darisuba ye an bɛɛ bolo Naam. ko jaa n'an bɛnna fanga b'an ka bɛn na ko jaa n'an farala o ye bɛnbaliya ye Tiɲɛ. o ye tɔɔrɔ ye o ye kɔsegi ye Tiɲɛ. ka asilamɛw fayida Naam. k'a ɲini segukaw fɛ Naam. an bɛɛ ka jɛ ka fanga don nin tɔ in na Siga t'a la. pour que an ka nin kɛnɛ kelen in labɛn a ka ca san kelen ni kɔ ye an bɛ labɛn la wasa sɔrɔla haminako dafara an ka sogokan kɛra tiɲɛ y'an bolo o la Segu leader bureau régional tɔgɔ la an bɛ foli kɛ an ye an ka dunanba minnu sɔrɔ bi n'o ye leader bureau national mɔgɔw ye u bisimila Segu u bisimila u bɔr'u ka so u nan'u ka so bi kulli maani ne o kɔrɔ bɛɛ lajɛlen n'o ye fɔlɔfɔlɔ an ka Seku ba n'an karamɔgɔ n'o ye Sɛrifu Usumani Marani Hayidara ye a n'a ka délégation mɔgɔ n'o ye Mɔfa Hayidara ye ani délégation tɔw bɛɛ lajɛlen n t'a fɔ ko n bɛna n bila lisi kalan na mɔgɔ ka ca walima ni a kɛra o ye ni ɲinɛna min kɔ o bɛ ka gasi ye délégation fɛn bɔra Bamakɔ a bɛnna Segukaw ma a diyar'u ye u wasara an filɛ bi kɛnɛ min kan su in na sigi kɛra ka nin ŋɔnɔ in kɔnɔ a bɛ sɔn ka san kelen bɔ nka arabu ɲuman ko yomani ma sariya ko don ka jan ko a sabali tɛ a don nana bi a nana ni wasa bɛɛ lajɛlen ye an bi an ka dunanba ninnu fo an b'u waleɲuman dɔn u nana kun min kama u bɛnn'u sen ma ala ye kɛnɛ y'an bolo cogoya min na an y'a dabɔ ŋaniya min kama n'o ye hɛrɛ ye jamana ye ala ka ko cɔra diinɛ mɔgɔ minnu n'u ko
Allahu Taala ka ko ye sababu y'o de ye Allahu Taala tun bɛ k'a sɔrɔ ko ten a kelen kun bɛ yen tuma min na a jɔra a ka dɔn ni a ye dali kɛ kanuya de kosɔn o kanuya tɛ se ka wuli o kanuya kelen anw fɔ Adama tuma min na n'a ye jiriden dun yafa kɛra a ma k'a jabajɛ de kanuya kosɔn Alakira Muhamadu a ka so dunkew waliyu maa ɲumanw o ye o bɛɛ kɛ sababuya de ye lahɔrɔma kosɔn ani kama Ala ka ko règle kosɔn ani kama silamatɔn minnu jɔra o kɔrɔ k'a fɔ Ala ka ko kama ani kosɔn ye maa ɲumanw bɛ mago ɲɛ maa ɲuman kaburu n'i taara jɔ a kɔrɔ ka Ala deli e ye Ala deli min kɛ e bɛ nafa sɔrɔ e y'i jɔ min kɔrɔ ka dugawu kɛ o fana bɛ dugawu sɔrɔ Ala ka maa ɲumanw Ala ka kiraw su tɛ n'i taara dɛmɛ ɲini fɛ i ka diɲɛ kɔnɔ i ka lahara kɔrɔ u bɛ se ka jɔ i ka jigiya kɔrɔ ani dabama cɛra wa a bɛ dilan fana silamɛ minnu jɔ mun ŋaniya kɔrɔ se bɛ yen Ala tɔgɔ se bɛ yen a bɛ mago dilan a bɛ denko mago nafoloko mago kɛnɛya mago nasi buranya nasi Ala tɔgɔ nasi a bɛ mago dilan denko nafoloko mago bɛɛ lajɛlen la silamɛ minnu jɔra o kɔrɔ k'a fɔ k'o de ye silamɛya yɛrɛ yɛrɛ ye o de y'a yɛrɛ yɛrɛ ye fana olu ka tɔn o de ye leader ye walima ni ko k'i yada k'a sɔrɔ dun n'i y'i miiri dɔɔnin dɔrɔn o yɛrɛ de ye silamɛya ye o yɛrɛ de ye silamɛya ye tuma min na n'an nana ye k'a fɔ an sigilen don ko misɛnmisɛnw bɛ ka don an sen kɔrɔ k'a k'i n'a fɔ ko wɛrɛ de dilan diɲɛ kɔnɔ walima Ala ko yɛrɛ yɛlɛmɛna walima kira ko yɛlɛmɛna an ka ɲɛmaaba ninnu n'o ye Sɛrifu Usumani Mara Hanazara a n'a jɛɲɔgɔnw olu de ye hakilila ta n'an ma wuli k'an yɛrɛ ɲini fɛn na yɛlɛnna ɲin tɛ fɛn min na an ka silamɛya kɔrɔkɔrɔnin Ala ye dali kɛ ni kanuya min ye ka Seydina Amadu sugandi ni kanuya min ye ka Ala ka waliyu Ala ka maa ɲumanw k'olu bonya ni bonya an ka wuli k'a ɲɛnama an wasa b'o de la an ka diinɛ b'o de la leader bɛɛ fili kɔrɔ o kɔfɛ fana hali maa minnu ni u ma silamɛya ye ni nin ye cogoya ye k'u bila kiramandenya ko i yɛrɛ ye silamɛ ye an ka jɛ k'a tɔ to Ala ma hali maa minnu n'u ma silamɛya ye k'a fɔ nin ye Ala ka diinɛ ye k'u bila adamadenya minɛ kɔnɔ k'u adamaden minɛ an b'u baga minɛ leader bɛɛ fili kɔrɔ nin komi ɲɔ ka ca bugu la wajulukɛlaw ka ca n balima silamɛw ne ye su jɛ ka faamuya la leader bɛɛ fili kɔrɔ nin Ala ko kira ko maa ɲuman ko a banna leader ye nin de ye an bɛ nin de kan an ye nin kibaruya mɛn waati min na a sera an ma min ka bɛn an ma an sɔnna a ma an ko an ka jama bɔ Segu ka leader ɲɛmaaba wele an kana sigi kɛnɛ kan Ala y'o kɛ bi ni an bɔra yen n'an bɔra yen anw ni dɔw ye nin tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ setanɛ tɔɔrɔ ma setanɛ min kɛra dangafɛn ye ka yɔrɔ ma janya ka bɔ Ala ka nɛɛma bɛɛ la k'an sinsin k'an ka kuma daminɛ ni Ala tɔgɔ barikama ye masa min y'a daminɛ wa ale de b'a laban ka kisi ni nɛɛma ɲini ka kɛ danfɛnw na samanci kan n'o de ye zamzamiyu ye al-makiyu al-madaniyu al-abtahiyu Muhammad Ala ka kisi ni nɛɛma kɛ kira n'a so dunkew ye a n'a ka sahaba ɲumanw ani maa minnu tugura olu nɔfɛ ni tiɲɛ ye fo ka se lahara don Ala k'an bɛɛ don kiramatoya la an ka yan président ya kalifalen don min na nin wagati in na ale ye dakurunya damadɔ minnu fɔ o ye groupement kumabaw de ye ni ko groupement des leaders spirituels musulmans du Mali tajammu al-qiyadat al-islamiyya fi Mali a bɔra min k'a daminɛ Kayi fo Kidal minnu n'olu sigira la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam minnu ka dubaw sigilen don o kan kabini ni jamana in danna Ala fɛ ka diinɛ n'a kɔnɔ ka tontigiya ta minnu ye diinɛ sama ka na yan o duba kelen kelen bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka jɛkulu min dilan o de tɔgɔ ko leader
jɛkulu in dilanna n'a fɔra i ɲɛna ko o dubaw o kɔrɔ ko jɛkulu dubaw ɲɛmɔgɔw ani olu minnu dalakan kan ka lase Mali silamɛw bɛɛ ma olu bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka jɛkulu dilan jɛkulu min n'a tɔgɔ dara tubabukan na ko leader maa cɛ cɔrinenw maa cɛ sirilenw duba minnu n'olu ye Ala yira mɔgɔw la k'a yira k'a fɔ maabaya bɛ yen k'a yira k'a fɔ dɔ ka fisa ni dɔ ye dɔ kan ka banfula bɔ dɔ ye dɔ kan k'i suli dɔ ye dɔ kan nasi bɛ min a bɛ ko sɛbɛn bɛ siri a bɛ mun nin bɛɛ lajɛlen duba minnu bɛ yen minnu ye cɛw dusukun dilan a cɛ kelen o kelen tun bɛ se ka diɲɛ wuli nka k'u dusukun dilan k'a di Ala ma walasa u ka sɔn Ala ye o tɔnba min sigira o de filɛ nin ye a ɲɛmɔgɔya bɛɛ bɛnna k'a di an fa a n'an karamɔgɔ ma Seyid Sheikh Sherif Usman Madan Haidar ni Sherifukɛ fɔra o ye Segu de ye ni Haidara fɔra o ye Segu de ye Amirul Muminina bɛ yan alhamdulillah Mali bi waso nin de ye bi Segu a ye min di Mali ma aw ni ce a ye den min di diɲɛ ma a wasara aw wasara mais al hasudu la yasud ni min tɛ min fɛ i t'o fɛ sa Ala min y'an da est-ce que bɛɛ b'o fɛ yan jeliba i bɛ yafa n ma kuma kɔnɔ n y'a fɔ Segu yan ye kuma dugu de ye a ma nɔgɔ mais ni ne bɛ cɛkɔrɔba ninnu kɔfɛ n sɔgɔlen don u ka dulokiba la bilahi n tɛ siran bi kuma yɔrɔ ya rabbi groupement de ye nin ye kuma la surunyana mɔgɔ minnu jɛnen don ni Ala ko ye a tɔrika sira bɛɛ lajɛlen a tijaniya kadiriya shadiliya nakashibandiya rifaiya hali minnu bɛ astagfirullah ni subhanallah urudi kɛ minnu jɛnen don k'a fɔ ko maa kan ka i maa wɛrɛ bonya maa kan ka banfula bɔ maa wɛrɛ maa kan k'i suli maa wɛrɛ maabaya ye tiɲɛ ye fo ka diɲɛ wuli minnu sɔnn'o ma olu de tɔgɔ ko groupement n'a y'a mɛn yɔrɔ yɔrɔ ko groupement nin de don n'a y'a mɛn yɔrɔ yɔrɔ ko tajamu al-qiyadat al-islamiyya fi Mali ni tɔn in de ko don an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka faamuko ɲuman d'an ma ya rabbal alamin tɔn ye koba caman kɛ mufa ninnu bi yan kuma wɛrɛw bi yan koba minnu ni tɔn y'olu kɛ Mali kɔnɔ o ma dogo mɔgɔ si la an bɛ Ala deli Ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye Segu ka Ala k'an n'aw sara a bɛ yafa an ma kuma kɔnɔna na n ka karamɔgɔw ani n faw ani n mɔkɛw n bɛ kuma segin olu ma ka yafa ɲini u fɛ u ka dugawu kɛ an ye kalanden ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka labanko ɲuman d'an ma wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An ka cɛkɔrɔba min bɛ n'o ye Amir Mumina ne Basiru Tale an b'u fo an bɛ tɔn sigi wagati min na an ye tɔn sigi k'an kale Ala de la k'an kale kuranɛ de la k'an wakulu kɛ Ala ye an danbala an bɛ fɛn fɛn fɔ an ni Alahu Taala bɛ ɲɔgɔn fɛ tɔn in ma sigi tɔnko nege kama a ma sigi jɔyɔrɔ ɲini kama tɔn sigira de yɛrɛ ɲini kama ka jamana sauver k'an ka diinɛ taasira kɔrɔ sauver Sherif Madan min fɛnɛ kɛra ɲɛmɔgɔ ye manifin a ye sɔn Ala danaya n sɔnna Ala ye o ye ka jɛ n'a ye n'Ala ye min kɛ don min na fɛnɛ i ka jɛ n'o ye Ala danaya tɛ sabati jɔn bolo fiyewu fo Ala ye min kɛ don min na i ka jɛ ni Ala ka latigɛ ye n'i ma jɛ n'o ye a dɔ i ka limaniya ma dafa Sherif ka Ala ye bonya bi maka kɛ tɛ dɛ bi barika bɛ groupement na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan maa dɔ de bɛ cɛsiri kɛ dɔ de b'i ka nafolo bɔ ka don a la n'i y'a ye tɔn se groupement sera nin yɔrɔ ma bi jamana kɔnɔ maaw farala Sherifukɛ kan dɛ mais Ala ni Sherif Madan n'a yɛrɛ barika nin kan ka fɔ Segu a wolola Segu de a mɔna Segu o don ko a kalanna Segu Basiru Tale balima dɔ taara foli bila a la a y'a yira a kalanna e yɛrɛ Basiru Tale bolo n'o ye Seydou Nourou Tale ye ka bɔ Dakar a y'a yira o la ale karamɔgɔlakaw dɔw ye k'a kɛ e Basiru Tale sababu ye parce que i y'a kalan mais Amir Mumin
a dir'i ma mɛ gansan tɛ e basiru tali ka tila ka na sɔn k'i sigi maa min bɛ yen ne y'a kala ka tila ka n'i sigi o kɔfɛ a dɔn bonya min bɛ yen ni ala y'a kɛ e basiru tali y'a dɔn guruma se bi ma bi sirifukɛ don mɛ segu guruma biro an bɛ mun fɔ aw ye a kana tigɛ aw yɛrɛ la dɛ n'aw kɛra maa 5 ye a y'aw jigi sɛmɛ ala la aw jigi sɛmɛ bɛ sirifukɛ min na guruma bɛ taa aw kana siga aw kana jigi tigɛ aw yɛrɛ la donc ye fɛn ba y'aw bolo sanu b'aw bolo a ye barika don a la aw k'a minɛ a kɛtu min sallallahu alaihi wasallam o tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ a seyidi sheikh usman maran haidara a ye kuma ta a y'a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ bonya min n'u y'a k'a ye ani ka kɔsegin foli kɛ ka taa segu n'a a lamini bɛɛ lajɛlen fɛ an karamɔgɔ ye laseli min kɛ an ka ɲɛmadaw fɛ min sharri shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqillah sayyidina muhammadin wa ala alihi al-athhar وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله أستهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات نكنين كا أمي ألافو كا على بركة كا على ولي ماندو ka sɔli an ka kiraba in kan n'o ye muhamadu ye sallallahu ta'ala alaihi wasallam k'an ka foli ɲɛsin silamɛ jama bɛɛ lajɛlen ma minnu ye kɛnɛ in sɔrɔ ani dɔrɔra ye minnu bali ala o kɔfɛ an b'an karamɔgɔw fo segu yan k'u waleɲuman dɔn an ka duba fɛn o fɛn bɛ segu yan an ka foli bɛ a bɛɛ ye an ka a ima minnu bɛ yan n'o ye an ka alimamiw n'an ka moriw ye an ka foli bɛ a bɛɛ ye kɔfɛ an ka foli bɛ an karamɔgɔ ye n'o ye ba sedu ye a ye kɛnɛ sɔrɔ ala k'a sara ala k'a lafiya ala ka hɛrɛ k'an n'a ye n'an bɔra yen an b'an ka président fo n'o ye seyidu yusufu jire ka dakurunya fila la an b'a ɲini ala fɛ ala k'a sara hɛrɛ la n'an bɔra yen an ka foli bɛ segu bɛɛ ye a n'a nɔdugu bɛɛ ani dunan fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ in kan yan an ka kuma in ti janya groupement yɛrɛ ye fɛn min ye a fɔra groupement sigira min kama a bɛɛ walawala la mais ko in kɛra cogo o cogo fɛn bɛ wajibiya silamɛya yɛrɛ kan ni an karamɔgɔw y'an kalo na u yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan yan groupement sigikun fɔlɔ ye o de ye n'o ye wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu o tɛ groupement ka ɲini ta ye dɛ ala min y'an da o de y'o ɲini k'a fɔ aw minnu ko a ye silamɛ ye a y'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a ka kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka ɲɔgɔn kanu ala kama kanu sɛbɛ sɛbɛ yɛrɛ la ni o kanu in ma kɛ an bɛ min ɲini diɲɛ hɛrɛ la o t'i sɔrɔ wa an kana siga dɛ ni kanu in ma kɛ an bɛ min ɲini lahara an bɛ se k'an yɛrɛ nɛgɛ mɛ a t'i sɔrɔ ne ka kuma tɛ dɛ an karamɔgɔw bɛ yan olu de y'an kalan na ala kira de ko sallallahu alaihi wasallam lan tadkhulul jannata hatta tu'minu wa lan tu'minu hatta tahabu an karamɔgɔw ye nin de fɔ ye ko ala kira ko kisi nɛɛma ba ma aw ti don alijinɛ na fiyewu seli t'a kɛ sun t'a kɛ jaka t'a kɛ hiji t'a kɛ wurudi t'a kɛ ko fɔ a ka kɛ mumini ye
aw ti don alijinɛ na fo a ka kɛ mumini ye an karamɔgɔ ye min fɔ a ye ko kira ko ten sallallahu alaihi wasallam mais kira ko aw ti don alijinɛ na fo a ka kɛ mumini ye wa a ti kɛ mumini ye abada fo a ka kɛ ɲɔgɔn fɛ a ti kɛ mumini ye fiyewu fo a ka kɛ ɲɔgɔn fɛ a ko a ti sɔn n ka sira dɔ yira aw la n'aw tɛmɛna o sira fɛ a bɛ ɲɔgɔn kanu wa silamɛw ye kira lamɛn kira ko a ye salamu cari a ni ɲɔgɔn cɛ a ye salamu cari a ni ɲɔgɔn cɛ o salamu in an kun y'a faamu cogo min na o don nka ɲɛ wɛrɛ b'a la a ye salamu cari a ni ɲɔgɔn cɛ an y'a kalan cogo min na ko a ye foli cari a ni ɲɔgɔn cɛ foli mais an y'a sɔrɔ ja foli tɛ salamu tɛ foli ye o lalala tahiya de ye foli ye salam o tɛ foli ye dɛ tahiya o de ye foli ye salamu ye kisi de ye a ye kisi cari a ni ɲɔgɔn cɛ walimuso to a tigi bolo a ka nafolo to yen ka n'a hasidiya ka na i balimakɛ hasidiya ka na dabali jugu k'a la n'a dɛsɛlen don a dɛmɛ ko n'a y'o cari a ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ɲɔgɔn kanu amin mɔgɔ min y'a dɔn ko e n'a muso ka di ne ko a ni wula o b'o k'i fɛ cɛ min sigan b'e la ko i n'a muso bɛ ɲɔgɔn fɛ n'i taara don o ka so salamu aleykum n dɛmɛ dɔ ko n bɛ foli bil'i la a bɛ ja ye wa mana foli tɛ dɛ foli tɛ dɛ kisi de don a ye kisi cari a ni ɲɔgɔn cɛ ne mago bɛ yɔrɔnin min na ko aw de ti don alijinɛ na jɛni ko ten min cira a ma i karamɔgɔ ta ko tɛ ya i dan bɛ waliyukɛ min na o ko tɛ ala ye min caman min bɛ alijinɛ ko kalama o ko a ti don n'a ma kɛ mumini ye wa a ti kɛ mumini ye abada fo a ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ni mɔgɔ wɛrɛ ye dɔ wɛrɛ fɔ min tɛ nin ye o y'o tigi ta de ye alors mais an k'a lajɛ tan an bɛ ɲɔgɔn fɛ wa an tɛ ɲɔgɔn fɛ mais k'a sɔrɔ baɲɔrɔ si tɛ silamɛya kɔnɔ an ni ɲɔgɔn cɛ sitani sera hakiliw la a ti fɛ maa ka kisi an yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn nɛgɛ nkalon kan ka taa janɛmɛ kɔnɔ he ko waliyu don a kun bɛ tan mais a ye kira ka kuma sɔsɔ ka ban ni kira ti sira kelen kan waliyu aw de b'a dilan ni ala kɔni ta don o tɛ ni ala ta don o tɛ dɛ parce que ala ko de a ye bɛn n'a ko a ye silamɛ ye mais bɛɛ ɲɛ b'a la an tɛ ɲɔgɔn fɛ karisa o k'a ka kɛ waliyu ye kira ka kuma ma kɛ nkalon ye a silamɛw an ka sunɔgɔ bɔ an ɲɛ na an ka hɛrɛ bɛɛ bɛna ɲɔgɔn minɛ ni ɲɔgɔn kanu de don hasidiya ɲɔgɔn juguya an kana sɔn sitani ka se an na n'o y'i sɔrɔ dɔrɔn i mago sara anw da in ka gɛlɛ dɛ ni mɔri kamana gɔnna karamɔgɔ kamana gɔnna alimami kamana gɔnna taa fara siti la i bɛ taa seliji de ten ka don i ka so kɔnɔ alahu akibaru n'i ye teduru ko damadɔ kɛ i bɛ sɔrɔ k'i bolo jan ye nin ye ala min b'i dusukun dɔn e bɛ fɛ i balima dɔ ka so ka jeni e b'i bolo jan ala ye ala ko a ye bɛn e b'i fɛ silamɛ ɲɔgɔn dɔ ka accident kɛ ka sa bi o b'e kɔnɔ ala ɲɛ b'o la e tɛgɛ jan b'o ala ye mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ mɛ ala t'i nɛgɛ an bɛ fɛ ka mun fɔ nin tɔn in sigira de silamɛw an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ tiɲɛ don juguw b'a sen kɔrɔ o ye jagoya de ye o
mais juguw banna kira senkɔrɔ wa o banna sahabaw senkɔrɔ wa mais silamɛya yɛrɛ bila hali n'i kɛra jagokɛla ye n'i ye fɛn sɔrɔ i senkɔrɔ la fan tɛ wa juguw b'a senkɔrɔ tɛ i bɛ baara kɛ ni hakili de ye ni groupement in ne min bɛ k'a fɔ n'u ko ne y'a ɲɛmɔgɔ ye kabini ala ka n da ma dɔrɔmɛ don a sababu la ne ta de bɛ bɔ ka don a la a ma kɛ n ma don a la o kama n donna n'an ka lahara de kama n y'o de fɔ ala ye ani an hɔrɔnɲɔgɔn an bɛ layidu ta yɔrɔ min na n ko ni n ka nafa b'a la ko n denw y'o ye n b'a ɲini ala k'a kɛ kuranɛ in bonya kama ala ka hayidara jɛ o nafa in na n'a bɔra silamɛw ka bɛn na ani an k'an ɲɛ yɛlɛ anw mɔkɛw de tun bɛ nasi bɔ yan ka sɛbɛn sɛbɛn an mɔkɛw tɛ dɛ nka bɛ alakira de ma sɔlɔlahu alaihi wasallam maga o ka biroba dɔ bɛ yen ko darul ifta u ye kitabu ba dɔw bɔ ka kitabu in yɛrɛ tɔgɔ da ko elifta kunnafoni kitabu o kunnafoni kitabu in kɔnɔ u ka seko ba b'a fɔ muftil am mamlakatul arabiya saudiya a b'a fɔ ko alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko ni muso ka tin gɛlɛyara a ma se k'a yɛrɛ sɔrɔ joona ko kira ye aya damadɔ fɔ k'a k'o sɛbɛn k'o nasi bɔ ka muso kɔnɔbara k'o la a n'a tɔ i b'a faamu cogo min na n tɛ fɛ n karamɔgɔ bi yan n tɛ fɛ ka taa yɔrɔ jan k'a kɔnɔbara ko a n'a tɔ ko ni ala sɔnna a bɛ jigin nin ye Makan muftiw de ka kuma ye ko nasi bɛ se ka sɛbɛn mais an mɔkɛw tun b'o de kan yan an karamɔgɔw tun b'o de kan yan mais tilegan dere fɛ dɔw nana k'o haramu pewu hasbunallah u bɔyɔrɔ ka ca an bɛ segukaw fo segu bɔli da ye nin ye bɔli da ye nin ye bɛɛ bɔra bɛɛ dafe dugu si tɛ yen an bɛ min kalama an bɛ mɔgɔ tɛ yan segu bɛɛ bɔra foli bɛ segu ye asara bɛ ala de bolo u y'an bonya ka sokurusi kɛ an ye bi segu ka tila ka sokɛ falen dafejɛ k'o di Hayidara ma bi segu o tuma na foyi t'an bolo an karamɔgɔ minnu bɛ segu yan k'u fo k'u barika da k'u waleɲuman dɔn yan ye dɔnni dugu kɔrɔ de ye kura tɛ dɛ cɛ caman kɛra cɛbaw ye u ye wala daminɛ segu de waliyu kangaraw bɛ yen u ye wala daminɛ segu ya de waliyu caman tɛmɛna nin segu dugu in kɔnɔ yan o la an bɛ segukaw fo u ka nin baara in na u ka garibu kɛ nin ye mais yɛrɛ ye baaraw don n'a faamuna bɛɛ b'a la n'a faamuna bɛɛ b'a la Mali tɔn fɔlɔ ye jumɛn ye silamɛ tɔn na ka kɔrɔ o tun ye AMIP de ye ne ye AMIP tɔn de ye quartier o quartier bɔra a bɛɛ bɛ ne bolo o kɔfɛ au conseil islamique anw de y'a sigi ni président Alifa ka yamaru ye anw y'a sigi a diinɛ bureau kɔnɔna na chargé religieux ne ni Modi Diko de nommena ye k'ale k'o ɲɛmɔgɔ ye ka ne da kan kabini au conseil sigi don fɔlɔ kabini au conseil sigi don fɔlɔ ne n'ale fila de b'o poste la fo bi an karamɔgɔ Modi Diko ale nommena ka kɛ au conseil président ye ne de dalen b'ale kan an filɛ yɔrɔ min na bi Modi Diko de ye au conseil président ye ne de dalen b'a kan limama anw de y'a sigi
k'a sigi k'a ban a wajulikɛlaw ka ɲɛmɔgɔya dira ne de ma hali bi ne b'o poste de la tɔn tɔ ye jumɛn ye tɔnba minnu bɛ jate ko an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'u kɛ a kelen ma kɛ ne kɔ n b'a bɛɛ la fana o kumana ni silamɛw bɛnna an bɛ hɛrɛ sɔrɔ mais n'an ma bɛn an kana an yɛrɛ nɛgɛ dɛ la ka n'i yɛrɛ nɛgɛ i bɛ dingɛ min kɔnɔ ye dingɛ jugu don dɛ kira ko sɔlɔ silamu aw silamɛw ka bɛn k'a baraji ka bon sun ni seli ni saraka ye an karamɔgɔw bi yan mais minnu yɛrɛ bɛ diinɛ dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ kira kan o mɔgɔw b'an bolo bi minnu bɛ diinɛ dɔn ka tɛmɛ kira yɛrɛ kan munna kira ko a ka kuma na sɔlɔlahu alaihi wasallam a ko sun a ka seli a n'a ka jaga a n'a ka sadaka ko a k'a dɔn a ka bɛn o baraji ka bon ka tɛmɛ o kan mais karamɔgɔ wɛrɛ wulila ko non ko an ka kuma in faamu dɛ ko kira kan bɛ baraji seli de ma nafila seli de ma ko a kan tɛ seli yɛrɛ ma dɛ mais kira ma nafila fɔ komi ale de bɛ nafila dɔn ka tɛmɛ kira kan kira ko a ka seli a bɛ faamu wa aw kumana ko bɛnbaliya de b'o kɛ a ko aw ka n'aw bɛnna o baraji ka bon seli ni sun ni a ka jaga ye mais mun nana kira ko n'aw ma bɛn dun a ko hiyali halika ko aw n'aw silamɛw ma bɛn k'o de ye dili kɛ muru min bɛ kun di walima lamu min bɛ kun di ko silamɛw ka bɛnbaliya ko kundi lamu don ko a m'a fɔ a bɛ kunsigi di dɛ ko mais a bɛ limaniya di ka bɔ dusukun na a y'a lajɛ tan ni limaniya bɔra dusukun na farida seli nafila seli ko kuma bɛ yen wa kumana bɛnbaliya bɛna n'an ye min na ka bɔ ala fɛ pewu u ka kitabuw b'an bolo u ka kasɛtiw b'an bolo u y'a yira kafiri si tɛ diɲɛ kɔnɔ laban na min ka jugu abu lahabi ni abu jahali ye ka tɛmɛ shawan cani kan a kitabuw bɛ yen a bɛ bɛɛ bolo a bɛ fa diɲɛ fa bɛɛ abu jahali sadiri diɲɛ laban in na ko cɛ si mana min juguyara silamɛya ma ka tɛmɛ abu jahili ni abu lahabi kan comme shawan cani an karamɔgɔ kuma jugu si tɛ yen o ma min da shawan cani kan k'a kafiriya ka tila k'a ye mɔgɔw kafiriya ka fara kan k'u fili kuma jugu caman ka na se tɔrika tɔw ma ko shawan cani ko a ye kira ye a ɲɛna walima a bɔra kira la k'o nangari ka na ni shawan cani ka tariku ye ko a ka haramuya ani alakira tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ si jango a ka kɛ sirifi ye tijaniyaw b'a kalama o bɛɛ bɛ nin dɔn aw bɛ jiri kan a bɛ kɛlɛ la nin ko a ye tijaniya ye nin ko a ye kadiriya ye nin ko ale ye sunamɔgɔ ye nin ko ale ye nin mɔgɔ ye bɛɛ bɛ kule la i ka jiri bolo la wa ni jiri ju ɲɛna a bolow bɛ barika o bɛɛ bɛ mɔgɔw wele e na yan n ka tijaniya d'i ma na yan n ka kadiriya d'i ma na yan n k'i kɛ sunamɔgɔ ye bɛɛ bɛ k'a ka mɔgɔ ɲini mais problème t'o ye nin bɛ nin fa neni nin bɛ nin ba neni mais sitigi nalen don a bɛ ka jiri ju si a bɛna jiri ju tigɛ jele b'u bolo u bɛ ka jiri ju tigɛ tijaniya ni kadiriya n'a ma tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka na jiri ju lajɛ ni ju tigɛra a bɛɛ bɛ dugu minɛ bamanankan jɛlen don an bɛɛ ɲɛ b'a la diinɛ ko kɔni o nɔgɔyara a tɔ kɔrɔ bɛɛ k'i ka taabolo defan n'o tɛ min fɔra an ye ala ka waliyu la u dɔnnen don ala ye waliyu minnu tɔgɔ fɔ kuranɛ kɔnɔ i ka waliyu ko tɛ dɛ ellezina amanu wa kanu yattaqun minnu dara ni ala la ka kɛ jogo ɲuman ye ka ala ka danw bonya k'o de ye waliyu ye walima yɔrɔ wɛrɛ a bɛɛ ye kumakan kelen ellezina qalu rabbuna allahu
summa istaqamu minnu ngo anw ma ye ala ye u y'u tilen waliw banna a y'a pan kama na a taamana ji kan nin bɛɛ kɛcogo fɛɛlɛw bi yan jogo in dama don ni jogo banna hali maa ɲumanya tɛ yen c'est-à-dire adamaden ɲuman tɛ yen bilen jango ala kama anw bɛ ka n den wele da mais an sɛmɛnen bɛ an ka ala la min bɛ gundo dɔn mais a faamuna dɛ mali bɛɛ ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ bi nin na k'a ta mali kun na fɔ a kun a bɛɛ sɔnna nin ma bi ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ alors yan ye ala y'an kɛ seguka ye ka an kalan yan an tilala ka na bonya min dara an kan segukaw a sara bɛ ala bolo a y'a jija nin na a ka bɛn a k'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a k'a cɛsiri n'o tɛ taabolo in aw hakilila ko bere dama de b'a bɔ a bolo non lavage cerveau ka jugu marifa ye kalanyɔrɔw bɛ k'a denw tigɛ aw la bi wajulikɛyɔrɔw bɛ k'a denw tigɛ ala bi kitabuw bɛ ka seko ka kalandenw tigɛ seko yɛrɛ dalen la so kɔnɔ ye tagalen ɲɛfɛ e bɛ fama ka jama kooritɔ ye ko an b'a kɛ tan dɛ n'a ma wuli kɔni ka i digi k'i fifa a ka te min n'i y'a bɛɛ k'o ye n'ala ma far'i kan i b'i yɛlɛmɛ don dɔ la i b'a sɔrɔ maa t'i kɔ a bɛ senna o a bɛ senna an bɛ seko dama min dɔn bilahi aliyul azim minnu denw taara kɔfɛ n'u nana bi n'u faw ka hakilila banna hakɛ si t'a la an bɛ denmisɛnnin dama min dɔn kalandenw na u bɛna i yɛrɛ fɛ ka na question dɔw pose i kunna i yɛrɛ b'a dɔn ko se kɛra hakili la mais a bɛ n'a fɔ an bɛ sunɔgɔ ou bien an dorogelen de don an bɛ tila ka fara olu de kan k'an yɛrɛ tɔ digi dingɛ kɔnɔ hasbunallah an kɔni y'an sɛmɛ ala la nin baara in na dɔw t'a faamu kɔlɔsitigi yɛrɛ dɔw y'an juguya mais kɔlɔsitigi fɛn o fɛn mana an juguya a ka seko b'a danga fo ka taa sa anw bɛ ka k'u ka sekow de ka kɛlɛ kɛ minnu ko i ka seko ye kafiri ye olu ka malo bɔrɛ kelen kama e y'i ka seko janfa attention c'est partout hein u bɛ fan bɛɛ fɛ idée in bɛ ka développer i b'an yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ ye f'u bɛ kulo ala ka barika don aw la nin de ye ko in yɛrɛ ye mais a m'a faamu mais an bɛ segu fo segu y'an bonya u y'an kunbɛn fo an kabakoyara mais an b'a dɔn ni ala sɔnna a filɛ cɛ minnu bolo a tɛ tila u la mais a tɛ ɲɛ i yɛrɛ k'i ta k'ala ye dɛ n'i y'i sigi k'a kɔnɔ a tɛ ɲɛ dɛ diinɛ t'o ye dɛ ne min bɛ kuma u fɛ an baarakɛ ɲɔgɔn bi yan nin baara in an y'a daminɛ ni an se de ye a y'u ɲininka an bɔra Bamakɔ ka na ko an nana cogo di dɔrɔmɛ 5 dira jeni ma essence sɔngɔ bɔra min a y'u ɲininka a tɛ yen o bɛna to min don o bɔra min fo ni segukaw ye to di min ma n'o tɛ n'a sɔngɔ kɔni ma bɔ Bamakɔ fo n'i bolo bila i poche kɔnɔ an nana ten de ala tulo b'a la an ka nafa ko tɛ an ka nafa ko kɔni tɛ nin ye anw b'a di ninnu ma de ala ni ce n y'o de fɔ ye ala ma sɔn fiyewu anw ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ an k'an kun suli mali faama dɔ ye ko an n'an bɛ fɛn dɔ ɲini fɛ Hayidara tɔgɔ la kabini ala k'an da ala m'o kɛ an bɛ waso n'o de ye
mali faama bɛɛ a belebele n'a fitinin a y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'a ye cɛ kelen sɔrɔ mali waritigi dɔ la mali faama dɔ la mali jɔyɔrɔtigi dɔ la ko don dɔ la Hayidara nana nin ɲini ne fɛ ko n dɛmɛ Hayidara k'a fɔ n dɛmɛ n'a sɔrɔla n bɛ layidu d'a ma ka n gale Muhamadu ka Ala la a tɛ wajuli mɛn Hayidara da kun. Ne ka mɔgɔw ye n dɔn ka tugu nɔfɛ de a kɛra u kɔnɔ ko sirifi ko don u ye kɛlɛ kɛ sirifiya la ne ko aw sɛgɛnna cɛ kelen tɛ ne nɔfɛ ko ne jamu ye Hayidara ne ko Ala ko ta den u ko nin ye tiɲɛ ye an ni n'an ka nafolo an bɛ sa nin na amina u ye fɛn bɛɛ kɛ fo ka taa avion tɛrɛmɛ aéroport la u n'a tigiw ka bɛn a kan k'u b'a wari sara ne yɛrɛ Hayidara de ko ayi ani conseil minnu ko ma Hayidara avion personnel to yen don bɛɛ ta don da kɔnɔ u kana na taa u kana na taa kodi dɔ k'i la sanfɛ aya yarɔ ni mɔgɔ min y'a fɛn wɛrɛ miiri i bɛ sɛgɛn i bɛ sɛgɛn i bɛ sɛgɛn han aya n y'a fɔ ka d'a kan fana ko ɲinɛ mawuludu la ko président de la république ko a bɛ hectare 100 ani 50 ani ministre Bacili y'a layidu ta maa ba yirika cɛ la mais hali an filɛ sigi yɔrɔ min na Ala n'a ka kira tulo b'a la hali kuma ma fɔlen n'u cɛ kun depuis an bɔra o mawuludu kɛnɛ kan mais Ala nana ni cɛw ye cɛ kelen nana kelen a ko Hayidara hectare 1 ka se hectare 1000 ma n'i y'a sɔrɔ Bamakɔ ni miliyari hakɛ min don n galena Ala min ye n sɔn n b'a san o kɔfɛ n yɛrɛ ka tɔn président international Surakata Salamata ale ko hectare 200 n k'a ɲini n'a bɛnna hakɛ min ma n k'a fɔ a ye a kelen Ansaru t'a dɛmɛ a kelen b'a san alors mais ka o cɛw to yen anw kun bɛ suli faama jumɛn ye Ala de y'o d'an ma Ala min y'o d'an ma an tɛ o Ala bolo bila k'a ka dafɛn bolo minɛ n'o tɛ neni min bɛ d'anw kan o yɛlɛko de ye Ala kira bugɔra fɔ k'a ɲi kari ka tila k'a fɔ tuguni ko halala tɛ nin bɛɛ dara kira kan mun bɛ d'anw kan k'o b'an tɔɔrɔ n'a sɔrɔla an bɛ min fɔ mɔgɔw tulo b'o la kaban o tuma na an bɛ Ala kɛ an ka kumakan ye mɔgɔw yɛrɛ b'a juger nin ye laada kɔrɔw de ye mais u ka laada bɛ se minnu na minnu tɛ Ala fɛ u tɛ kira fɛ u b'olu kɛru tan de u tɛ se anw b'an ka sariya tiɲɛ an ma nata fanga na Ansaru ye du min san Bamakɔ t'a lajɛ a ka ca du 100 ye faamaw ka sibiri ɲɛ kelen t'a la n y'o de fɔ an ka commune 1 maire ye minnu tɛmɛna u ye du di alimami bɛɛ ma ani karamɔgɔw commune 1 na mais Ala y'u ɲinɛ ne kɔ pewu parce que Ala tun bɛ fɛ k'a fɔ de n tɛ fɛ ninnu ka fɛn d'i ma n yɛrɛ b'a d'i ma tari i na se ka kuma aha Sewukaw an b'aw fo ka kuma surunya ka segin k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn a y'an bonya Segu bɛɛ bɔra bonya da ye nin de nka an b'a fɔ président ye baara gɛlɛnba b'a bolo a kana sigi an bɛ dugawu kɛ wuli ka jɔ i ka Ala ka diinɛ dɛmɛ i ka seko minnu sara tiɲɛ kan an k'u dɛmɛ u taara ka ko to cogo min na u bɛ tigɛ anw na Ala yɛrɛ bɛ tigɛ an na n'an ye nin ko in taatɔ lajɛ ji fɛ galo kan Ala k'an dɛmɛ jamana in Ala k'a kisi ɲuman ɲinina fɛn o fɛn Mali ye Ala k'a n'o dɛmɛ maa o maa ko i bɛ juguman ɲini Mali ye n'i ŋaniya ye Ala k'i to a la Ala ka Mali bɔ a la salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh.
ni ne be kuncɛli kɛ sufɛ wajulu min kɛra ka bɛn sibiri don ma marisi kalo tile 10 san 2018 o de kun ye nin ye. O la dugu jɛlen ka bɛn karima baara in bɛɛ kun cɛra ni kuranɛ kalan ye. Ni ala n'a kira sɔnna ma o kɛnɛ sigi nata wɛrɛ an na o yira aw la k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan ka ala subhanahu wa ta'ala deli ala ka waati wɛrɛ yira na. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Londi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela alonde sega tenya welela fala ka chideme tenya welela galodi sega tieme